lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. tantoli ame olase awma ni kuma ma soro aw munu sogoleno ana ka faya bismillah ka wulaina bamanakan kibara kono ka sanga ni bi araba avril kalo kile folo samba fla ani muga ani woro anga wulaina kuna fuli bakuluba do bena talike bolma fenko ministry so anga jamana kono ye chika no fo ka yara ka fo ko dugu ni nyonche transportu ko do be ka ageleya ka soro benka ma soro jamana nyema so ni o transporteur ka jekulu unu ka nyoanyo kuba yini bela jelen fe be ka barake ni benkan ye benkan mo soro ni watina ko maw manka do fara songo ka ministry so ay chikambo ka keni o watu ye taji ko sera faire la ka foko taji mobili keme woro ani bi kononton ani kononton ko re dona bamako bi wuladena nenge kayta ani wolon fla wati o mun ko na be ni sonja bay DCC mawga fola ka se ka maw lafia taji ko la bamako ani mali fan woro fe torokorobu commissariat de police olu ye u tegada mado ka mamuni ulu meka vienti falsifier ka fere mawma ko u ka musaka munu yake abeta fo milliard keme nyongola u yemu falsification o baroke tegadara o mawka marabul koraki warama tan ay kay kaw feno kay kaw ka bozo danga tasma doy o soro ko mun grasa be ka ma saba nyongo ko bon anina nika cheni o chama bake se ko feno wulika joba ka yasa ka se ka bela jelen wele beka faso de nyuma bara oluke ko kan kibaram na tan ay Senegal kaw bara Senegal jamana nyama yara ka fo ko gordigani ya walew ku be na nyangatili ka dofara akan fota se santama Amerique jamana nyama Donald Trump yara ka fo ko Francika wulika jo ka dogo ko sebe walma France ma keta foike Iran kelela ulube baramuna ka se ka Iran kele ko France ma joro fori ke ala nununde anga wulaina kuna folu la kuma badoy amna kuna folu wara fana munun kan ka anye foke awye ayaw soko ko nyuma anga kuna folu sara bela jelina ame foli kura kura ka di awma awmunu ye jani kuna foli sura suganti
an ka bolimafɛnko minisiriso olu ye cikan bɔ ka sanga ni bi avril kalo tile fɔlɔ ye san 2026 u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka bɔ dugu ni ɲɔgɔn cɛ mali dugu k'u ɲɛ b'a la k'a fɔ sɔngɔw bɛ ka yira ko transporteurs ni o ye transport en commun ye minnu bɛ maaw ta k'u bɛ ka dɔ fara sɔngɔw kan minisiriso y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye foyi ma kɛ foroba ɲɔgɔn ye o olu baaraw bɛ sen na nka jaabi foyi ma bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko dɔ ka fara sɔngɔw kan bawo k'u bɛ ka dalula mun yira ko taji sɔngɔ gɛlɛyalen diɲɛ kurukara kɔnɔ ani an ka jamana ɲɛmaaw ye an ka taji sɔngɔ minnu fɔ ka sanga ni marisi kalo tile 28 tɛmɛnen ye k'u bɛ ka u banba o de ma k'a fɔ ko ka dɔ fara dugu ni ɲɔgɔn cɛ o musaka kan ni o ye transport ye minisiriso yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ mobili baarakɛla bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka jaabiw kɔnɔ jaabi mun ni jamana ɲɛmaayaso minisiriso mun bɛ bolimafɛnko kunna ani fo ka taa se bolimafɛnbolilaw ka jɛkulu olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye mun kɛ u ka o ɲɔgɔn ye jaabiw kɔnɔ bawo bi afirikalo tile fɔlɔ in ɲɔgɔn ye dɔ kɛra nka o jaabiw ma bɔ fɔlɔ ko bɛɛ lajɛlen ka o jaabiw kɔnɔ ni jaabi min bɔra o la maaw bɛ sɔn ka se ka kuma sɔngɔko kan nka ko nin waati in na ko maaw bɛ ka sɔngɔ minnu yira dugu ni ɲɔgɔn cɛ walima k'a fɔ ko dɔ farala sɔngɔ kan ko yamaruya ma di maa si ma o ko baaraw kɛ bawo foroba cakɛdaw ani fo ka taa se bolimafɛnko cakɛdaw olu ma jɛ ka bɛnkan bɔ fɔlɔ sɔngɔkow kan o siratigɛ de la k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye bɛɛ ka ɲɛmaaw ka kɔrɔfɔw lamɛn ni o ye bolimafɛnko ɲɛmaaw an'u ka jɛkulu bawo ko bɛɛ lajɛlen farame ɲɔgɔn kan bolimafɛn bolilaw u ka kuluw ani fo ka taa se minisiriso olu ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn kɛ o kɔfɛ ni jaabi min bɔra o kɔnɔ baara bɛ se ka kɛ ni o ye minisiriso yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka fasoden ɲumanya ani basigi ka o bila fɛn bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na ka jaabiw kɔnɔ o ɲɔgɔn ye ninnu o kɔfɛ tajiko sira fɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko ka sanga ni bi arabadonya ye avril kalo tile galen ko taji sitɛrni 699 ko o de donna bamako da fɛ bi wulada in na ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 17 ye an ye kunnafoni min sɔrɔ a la k'a fɔ ko DCC ni o ye kulu min bɛ sɔngɔkow lakɔlɔsili la an ka jamana kɔnɔ olu ni polisilakaw k'u bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye station ani fo ka taa se taji kan ka taa se yɔrɔ o yɔrɔ ma a bɛ se ka tilan cogo min na bɛɛ ka i ta sɔrɔ i n'a fɔ a baaraw bɛ kɛ cogo min ko o wulikajɔw daminɛna ka ban ka kɛ DCC maaw fɛ nka nin waati in na yɛrɛ la k'a fɔ ko taji kɔni mɔbiliw siga t'a la a donna Bamako da fɛ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ taji ninnu a kun lakɔlɔsilen don ka escorter an ka cɛfini tabaw ko u ye a ladon fo kana se Bamako kɔnɔna la nɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya mun ni maaw kamana gan bɛ a la ni taji sitɛrni 699 min donnen filɛ nin ye k'a bɛna kɛ sababu ye ka tajiko gɛlɛya ka a ba maliyɛnw na ha ka ja ka camanba ka o bɔ a la bawo ko maaw ka to lamɛnni ani maaw ka fɛn mun ye wulikajɔw boloda maaw kana kunnafoni cari mun bɛ se ka maaw la siran ka maaw la haw ka kɛ ni nin waati laban ye bawo ko wulikajɔw bɛ ka kɛ DCC ani fo ka taa se finitigilakaw bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ko taji bɛ se ka na ka di malidenw ma cogo min na commissariat de police min bɛ Torokɔrɔ olu ye baara dɔ kɛ baara min n'a kɛra sababu ye cogoya dilan kɛ ka a kopiw kɛ ka viyanti kopikɛla dɔw minɛ u ka réseau ba de kun don ɛrɛmɛ k'a fɔ ko Torokɔrɔ commissariat ni o bɛ 4e arrondissement fɛ Bamako kɔnɔna la nɔ olu ka wulikajɔ ni cɛsiri de kɛra sababu ye larawuliw kama ka taa ni réseau belebeleba in ka réseau in ka a ci kosɛbɛ ka a mɔgɔw bɛɛ lajɛlen minɛ bawo k'u tun bɛ nin baara na a bɛ waati jan bɔ viyanti ka a falsifier ka a cogoya kolon dilan ka a di maaw ma ko u ye viyanti mun dilan n'i y'a musaka ta k'a lajɛ ko a dagosi bɛ se ka t'i jɔ fo sefa wari $100,000 viyanti bɛ a la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko ni réseau in kɔnɔ siganama mun minɛna ko mototaxi tigi dɔ o fana b'a la ani u ka ciden dɔ fo ka taa se maa mun ni o yɛrɛ ye ko in a jubaju ni o ye a ɲɛma ye o siratigɛ de la ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la fɛn min ye commissaire divisionnaire Moribo Traoré ale n'a ka cɛbalenw olu de sera ka taa tɛgɛ da ni maa kofɔlen ninnu kan a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko u ye viyanti suguya mun dilan a viyanti ka ca kosɛbɛ viyanti 600 ɲɔgɔnko o de ye
wa binani ani wa nani o vienti o be o la ani fo ka taa se vienti kɛmɛ duuru ɲɔgɔn o ye wa kelen wa fila ni kɛmɛ wɔɔrɔ vienti o fana tun bɛ a la vienti kɛmɛ ɲɔgɔngo o fana o bɛ t'i jɔ fo wa binani ani kɔjana vienti kɛmɛ ɲɔgɔnna o bɛ taa jɔ wa kɛmɛ ani kɔ ani fo ka taa se wa bisaba ni fila vienti ko o kɛmɛ ɲɔgɔngo ko n'i ye a musaka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ninnu ye baara mun kɛ tantɔn a tun bɛ kɛ sababu ye an ka jamana waganɛba ka a kumaniya ka se fo sefa wari miliyɔn kɛmɛ hakɛ ma nko ala ni torokɔbugu komisariya de polisi maaw ka wulikajɔw u sera ka taa tɛgɛ da ni réseau kofɔlen ka siganama ninnu u bɛɛ lajɛlen bɛ kiiritigilamaw ka bolo kan wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni réseau wɛrɛ bɛ yen walima ni maa wɛrɛw bɛ yen u ni mun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka a réseau bɛɛ lajɛlen k'a ci politilakaw yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ an ka lakɔlɔsili kɛ ko ɲuman ani fɛnɛ an ka baara kɛ ni finitigilakaw ye yaasa ka se ka vienti ɲuman sɔrɔ a feere yɔrɔ ye yɔrɔ min ye ni o ye feere yɔrɔ officiel ye an ka taa an ka vientiw ta ye an kana fɔ k'an b'a ta sira surun fɛ daɲɔgɔn kɔnɔna la ko o réseau sugu na ɲɔngo de bɛ kɛ sababu ye ka se ka ni ɲɔngow ka u encourager k'u bila baara la wa ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka se ka nin na ɲɔngow ka u bɛɛ lajɛlen ka a ci an ka jamana lakanako o kɔnɔna la diripa ɲɛma a ka kunnafoli kɛnɛ kan kunnafoli kɛnɛ minnu b'a sigi kalo kalo fɛn mun ye kalo daminɛ ye o kunnafoli kɛnɛ kɔnɔna la diripa ɲɛma ni o ye colonel major Sulemani Danbele a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ bi kɛlɛdaga la an bɛ se k'a fɔ ko tare tare bawo ko an ka cɛfini ta baw u ye baara mun kɛ ko bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na basigi o nana fɛn mun ye citerne o escorte o baaraw kɔnɔna la ko o basigi mun nana ko a bɛ an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri ani u ka sebaya mun n'u bɛ k'a kɛ jugu kan wa ko o basigi de fana kɛmɛ sababu ye colonel major Sulemani Danbele ka fɔ la ko taji bɛ ka se ka don ka taji di malidenw ma wa ko maa ŋaniya jugu fɛn mun ye binganikɛla ninnu ye u tun ye ŋaniya mun ta k'a fɔ k'u bɛ fiɲɛ tigɛ an ka jamana sɔrɔcogo siraw bɛɛ lajɛlen na u ka o bingani wale ni o ŋaniya in ko an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka o ŋaniya k'o tiɲɛ wa ko ni an ye jateminɛ kɛ kalo tɛmɛnen kɔnɔna la an ka finitigilakaw ye baara mun kɛ ko a dagosi bɔnna kosɛbɛ baw ko an ye otages bɔ juguw bolo ni o ye u tun ye maa mun minɛ k'u b'u bolo an ye maa ŋaniya jugu ninnu ni o ye jafara wale tigilama maa caman ka u daji k'u ka minɛn camanba ka olu daji u ka tajiw ani fo ka taa se u ka mugujugu marayɔrɔw ko an ye ninnu caman daji fɛn min ye diripa ɲɛma a ka kɔrɔfɔw la ko kunnafoli jugu minnu bɛ yen nɔ u bɛ ka kɛlɛ suguya mun kɛ ni o ye terrorisme kunnafoliko ye ko terrorisme médiatique ka kunnafoli jugu cari an ka jamana ŋunuŋunukanw k'o fɔ anw ma ko an ye o baara mun kɛ malidenw ye o baara mun faamu bawo ko waati tɛmɛnenw na ko maaw tun kɛn bɛ ka a cari k'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana finitigilakaw ye bamanciya walijɔ kɛlɛtigilama mun tun minɛ bɛ an bolo ko k'u caman bila diripa ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ o kɔrɔfɔ ninnu nkalon kumaw don wa ko ani fɛnɛ u tun bɛ ka tɛgɛ ɲɛsin bamako ma ko juguw bɛ bamako da fɛ ko o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ nkalon kumaw don ko maliyɛnw ye o kuma mun faamu k'a fɔ fɛn mun ye an kɛrɛfɛ jamanaw ani fo ka taa se an juguw olu bɛɛ tun bɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka an ka jamana ɲɛda jugu yira diɲɛ maa la ko malidenw ye o mun faamu o de kɛra sababu ye u tun ye kunnafoli kɛlɛ mun ta k'a ɲɛsin an ma ni o ye terrorisme médiatique ye ko an sera ka o kɛlɛ ka ban pewu diripa ɲɛma colonel major Sulemani Danbele ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn mun ye malidenw mali finitigilakaw u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la adamadenya hakɛ lapasaliw ko an jan bɛ o la kosɛbɛ maa si tɛna fɔ k'i bɛna i ɲɛsin anw ma ko anw bɛ manifiya hakɛw buruja wa ko wulikajɔw halisa a bɛ to sen na an ka jamana finitigilakaw ko kalo tɛmɛnen kɔnɔna la u ye baara mun kɛ a bɛ maa munafa hali n'a danna an ka maa mun kun minɛnen don ni otage ye k'u bɔ juguw bolo ka jugu ninnu caman faga k'u ka minɛnw caman tiɲɛ ko halisa wulikajɔ bɛ to sen na yaasa ka se ka juguw kɛlɛ ka mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ka o lakana o kuma n'a kumabaw de kɛra colonel major Sulemani Danbele a ka kɔrɔfɔw ye diripa a ka point de presse o sen fɛ bamako kɔnɔna la nɔ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko tasuma wale dɔ kɛra sababu ye marisi kalo tile 31 ɲɛmakɔrɔ ko ka tiɲɛni lase a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko gazi feereyɔrɔ dɔ de tasuma donna a kɔnɔ o de kɛra sababu ye
gazi feereyɔrɔ in a gérant ko tasuma ye o sɔrɔ sira mun bɛ bɔ ɲamakɔrɔ ka na falajɛ fɛ ko o sira de kɔnɔna la gazi feereyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ tasuma de bila ka bɔ o gazi feereyɔrɔ in na maa si t'a dɔn tasuma in jubaju bɔra fɛn mun na nka ko maa mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ ka gazi feereyɔrɔ in k'a lakɔlɔsi o kɔni o jiginna o yɔrɔnin bɛɛ o y'o ta ka taa n'a ye kɛnɛyaso la wa ko wele bilalen protection civile maaw ma u nana joona yaasa ka se ka tasuma kunbɛn o de kɛra sababu ye tasuma ka tiɲɛni da a sera ka kunbɛn ani a ma se ka cari ka taa se ka tiɲɛni da lase maa wɛrɛ ma ko waati in na a ka kan bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la duguba kɔnɔnaw la yaasa an bɛ se ka kisi ka bɔ tasuma jɛni kɔlɔlɔ ma o mun wulikajɔw ni o kow caman bɛ nin waati in na an bɛ taa sibikaw bara CIS ni o ye sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali kalanso mun bɛ yen nɔ a kalandenw promotion kɔnɔntɔnna maaw olu ka bɔli kɛra ka sanga ni sibiri marisi kalo tile 28 ye bogotigi 80 hakɛ mun ni olu ye kalan sɔrɔ u ka sɛbɛnfura diplôme o taara k'a di u ma Abibata ND ale de kɛra major de la promotion ye bawo a ye bɛɛ lajɛlen da a ye kuru mun sɔrɔ ko o de ye kuru 17 ni buruburu 95 ye a ye o moyenne de sɔrɔ wa ni kɛnɛ ka yɛrɛ k'a fɔ maaba caman tun bɛ yen nɔ ni o ye fɛn mun ye mairie maaw ye ani fo ka taa se u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ in kan ani a yɛrɛla k'a fɔ ko kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye an ka baaraw ni baara kalanw minisiri ale ka lasigiden tun bɛ yen ni o ye Dirisa Gindo ye a ka secrétaire général ale tun bɛ yen minisiri muso tɔgɔ la ani fo ka taa se Katile Ajaratu Seme o fana tun bɛ o kɛnɛ in kan ni ale ye musow olu ka se ka wulikajɔ kɛ u yɛrɛ o kulu dɔ ɲɛmaamuso ye ko réseau des femmes pour la citoyenneté participative o kɛnɛ in ka keba Falaye Keta ani Kasim Traoré olu tun bɛ yen nɔ u ye mun sɔrɔ kɛnɛ kan an ka tɛ fanfɛ an ka jango lajɛ. CIS muso 80 ka bɔli baara kɛra sibiri tɛmɛnen a kɛra kɛnɛ ye ba inde ye ale ka kuru kɛra 17 buruburu 92 ye a yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira. Ne CIS école dɔ ye kalo 6 kalan na an ye élevage kɛ an ye sɛnɛ kɛ ka baganmara kɛ ka transformation kɛ ne kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye nin kɔfɛ a ka di n ye n yɛrɛ ka sɛnɛkɛyɔrɔ dɔ sigi sen kan ka nafɛn feereyɔrɔ fana sigi sen kan n'o ni transformation bɛ taa ɲɔgɔn fɛ parce que sɛnɛ ni transformation de ka surun ɲɔgɔn na ne ni hakilina kun ye n ka caman faamu sɛnɛ na wa tiɲɛ yɛrɛ la ne ye caman faamu sɛnɛ taabolo la ne kun tɛ foyi dɔn sɛnɛ na mais alhamdulillah sisan kɔni n bɛ se ka caman kɛ min bɛ ne bolo ka ɲɛfɔ CIS mɔgɔw ye halisa u k'u jija u ka baara fɛ u bɛ ka baara min kɛ baara ɲuman de don n'i ye muso kelen dɛmɛ i ye jamana dɛmɛ u k'u jija halisa wa u k'u hakili to u ka ekɔlidenw na formation u bɛ k'an dege min na u ye caman kɛ nka u k'u hakili to an na parce que caman bɛ se mais a fanga t'u la u ka baara kɛ ka sababu kɛ baara kɛ ko minɛ ye dɔw mago bɛ dɛmɛ na kosɛbɛ u k'u hakili to o yɔrɔ la o de ye ne ka laɲini ye. Npogotigini 80 ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ k'u ka kalanw ye tali kɛ min kan o ye bayɛlɛmali ye nakɔ baaraw ka taa se sɛnɛ taabolo ma bagan mara fo ka taa se nakɔlafɛnw bayɛlɛmali ma k'olu kɛ feerefɛnw ye min bɛ se ka ɲɛ cogo min na kalo 6 in kɔnɔna na wa caman labɛnnen don bi ka taa baara in ɲɔgɔnna ladege u ka sigiyɔrɔ